22e épisode officiel du podcast présenté par Banima Sokoba. Verset du jour du 14 février 2025. Luc chapitre 6, le verset 28. Bénissez ceux qui vous maudissent, priez pour ceux qui vous maltraitent. Ce verset est un appel à l'amour inconditionnel et au pardon, des principaux centraux dans la vie chrétienne. Jésus nous enseigne à aimer non seulement ceux que nous aiment, mais également ceux qui nous blessent et nous persécutent. Dans un monde souvent rempli de conflits et de ressentiments, la véritable preuve d'amour se manifeste par le pardon et la prière pour les autres. Bien que le monde célèbre aujourd'hui la fête des amoureux, nous sommes appelés à démontrer un amour plus grand, celui de bénir et d'aimer sans limite. Soyez donc amour, non seulement envers vos proches, mais aussi envers ceux qui vous offensent à l'image de Christ. Seigneur, remplis mon cœur d'un amour sincère et pur. Apprends-moi à bénir ceux qui me blessent et à manifester l'amour divin en toutes circonstances. Podcast présenté par Délivré par Christ, l'évangélisation par la musique. aw ni hɛra an matigi la aw balimakɛ Nathaniel Dambele mankan don bi juma février kalo tile 14 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Luka sura 6 a verset 28 na o yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko a ye duba kɛ aw dangabaw ye minnu bɛ aw tɔɲɔ a ye Ala deli olu ye an ka miiri nin verset ko la kamasɔrɔ welekan don ka ɲɛnamaya ni kanuya sababu t'an ye ani yafali olu minnu ye danaya ɲɛnamaya jɔsenba dɔw ye Yesu bɛ an kalan ko an ka ɲɔgɔn kanu ka fara o kan ka an hakɛtabaw ni an tɔɔrɔbaw fana kanu an bɛ diɲɛso sigi min na bi a falen bɛ ni kɛlɛkow ni juguyakow la kanuya tamasiyɛn o bɛ sɛbɛntiya ni yafali ye sanni ni delili ye ka yafa i hakɛtabaw ma kɔ ka Ala deli u ye jijali kuma ye nin ye ko hali k'a sɔrɔ diɲɛ bɛ kanuɲɔgɔnmanw ka seli ɲɛnamaya bidon na a bɛ ɲini an fɛ ko an ka ɲɔgɔn kanu ni kanuyaba ye ani ka duba an balimaw ye o dama tɛ a duba ta an juguw fana ye ka kɛɲɛ ni Kirista ka misali ye delili ye nin ye ko matigi ka ne dusu fa kanuya sɛbɛ la ani kanuya jɛlen na ka ne dɛmɛ ka duba ta ne tɔɔrɔbaw ye ka Ala ka kanuya jira tuma bɛɛ ne ka ko kɛtaw la nin laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni fɔlikanw ye